Burkina Faso mankanba lo be bi tolontanjɛkulu ale n'o ka ɲɛmɔgɔso min fédération ye a sababu bɔra min na nafolo dɔ tun ka kan ka se o ma kami wagati o ko yɛrɛ labɛn a ma sɔrɔ nka an yɛrɛ jate minɛ tolontanjɛkulu nin kan ka sigi ka to ka fédération ka nafolo lo kɔnɔ wa ta bɛɛ kan ka dɔ k'a yɛrɛ ka to ka dɔɔni sɔrɔ Zakariya Dera o ye dirigeant ye. Non, fédération man kan ka équipe ka subvention bɔ e yɛrɛ de bɛ taa i ka sponsor y'a la mais problème min bɛ Bobo Dioulasso en particulier société in yɛrɛ tɛ u da don sponsor ko ra. Jamana caman supporteru olu lɔyɔrɔ ka bon clubu ka lalaga ko ra nka Burkina Faso a ko bɛ cogo di Musa Ouattara o ye RCB ka dirigeant dɔ ye a b'i Burkina ta dɔɔni fɔ anw ye. Mais quand vous prenez les maillots là, dans l'année là, si un supporter doit carte ta wa kelen ou bien ka maillot ta wa fila, il va jate minɛ ka filɛ même l'eau de l'entraînement, ji min bɛ san entraînement kɛ par semaine là, wa kelen tɛ se ka semaine ji assuré, donc a b'olu jate minɛ ka filɛ. Équipe bɛɛ da bɛnnen no kelen ma ko dɛmɛbaga t'olu la Burkina Faso. Karim Baro mi royal président ye ale ko fédération lo y'a bɛɛ ɲagami. Sinon fédération le sponsor bɛɛ minɛ. Fédération le sponsor bɛɛ minɛ. Kana kɛ yɛrɛ fédération yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bibi na sponsor dɔ yɛrɛ tun taara fédération na o ko ka baara nin kɛ cogo na ma kɛ tan. Bibi na olu fana bɛ y'o sen bɔ a la. Karim Baro bɛ kuma mɔgɔw fɛ min b'a fɔ ko clubu ma ɲi k'o jigi la fédération kan. E bɛ bana tan yɔrɔ jumɛn la jamana jumɛn la ko état tɛ dɛmɛ kɛ o yɔrɔ la a tɛ yen a jamana tɛ yen hali tubabu jamana na. Drissa Traoré mi ligue sécuritaire ye ale ka faamu taara clubu bɛ sigi mun na bi o yɛrɛ nɔ b'ara. Formation le bɛ wari di équipe ma mais an ka équipe tɛ formation kɛ bi n'i y'a ko balotan ka taa ɲɛfɛ f'i ka joueur former mais équipe joli de bɛ joueur former ni joueur kelen bɔra équipe min na ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ c'est que ale équipe nin pendant san fila san saba ale bɛ se ka dɔ kɛ donc fɔ ko an sigira k'o bɛ subvention di ka subvention di équipe o équipe b'o kɔni na a tɛ taa yɔrɔ si a bi même n'a bɛ première division na san fila a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ troisième division na. Anw y'a laɲini fana ka fédération darakan mɛn nka u ma sɔn ka kumaɲɔgɔnya d'anw ma. Halidu Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.